Balimao Agnokuma, très urgent. Balimao billet mardi 24 mars 2026. Balimao Yoroka Kalan. Mali ni Burkina. Asimi Goita négociation minke ani Bina Jaraka Mogo Uche. Ala ye tien bange bi. Be bora kalama. Burkina bora kalama. Niger bora kalama. Ko Asimi Goita be ka wardi di Bina Jaraka Mogo ma. Malion. Panafricain chamambe ka Asimi deme bi. Chamambe ka boka kuma bi. Burkina fana dimine be bi. Mali dimine be bi. Mais problème wara fana be munga juguno be donso ka côté problème Malion. Yoro ka kalambi. Burkina donso be ka Mali donso demeli mi ke ja o diwilen do Asimi Goita fanana amena ndado robela Mali ngoro nyagamine do tien de be ka bange ala ka tien bange halibi anga jefolo anga ambalma muso do be no oye Asimi deme baga badi ni tike Asimi Goita deme baga badi ni tike AEC deme baga badi o ere bora ko tien la ko Asimi be ka wardi Bina ka mboma ko c'est pas bon. Ala janga la mede Malien ala ka tien bange dron ni tigite Malien ne de ni Asimi kanu baka badi ma babe boka AEC défend Mali Burkina Niger mais beko bi tien la Asimi Goita avec wardi jatka wale mokoma avec tero la boka sola Malien ala ka tien banga nga janga nyoro la je. Avant de commencer cette information, je dois vous avouer que j'ai trouvé ça un tout petit peu bizarre ou choquante à mon avis. Parce que le Mali a à maintes reprises déclaré ne pas vouloir négocier ou conclure d'accord avec les groupes terroristes qui déstabilisent son pays. Alors, selon plusieurs médias, le Mali aurait conclu un accord avec des terroristes qui déstabilisent le Mali et depuis septembre dernier, attaque des convois de carburant en direction de Bamako. Le gouvernement du pays a donc libéré une centaine d'individus dont des personnes du groupe terroriste affilié à Al-Qaïda et même à l'État islamique, en tout cas, encore une fois, selon plusieurs médias. Et en contrepartie, ces groupes terroristes sont chargés de ne plus attaquer les convois de carburant en direction de Bamako, ce jusqu'au mois de mai ou jusqu'à la Tabaski. En tout cas, pour moi, c'est un accord assez bizarre, étant donné que les gouvernements, de manière générale, de l'AES et du Mali ont à maintes reprises, plusieurs fois, déclaré ne pas vouloir conclure d'accord avec des terroristes. Alors, est-ce que cet accord était nécessaire, étant donné que c'est jusqu'au mois de mai seulement, donc 2 mois de trêve, et vous libérez jusqu'à 100 personnes? Je pense que ces 100 personnes, avant de mettre ces 100 personnes en prison, il a fallu beaucoup de ressources de l'État notamment, et beaucoup de blessés de guerre aussi côté FAMA notamment. Alors, est-ce que c'est vraiment nécessaire? Posez-vous la question et dites-moi en commentaire quel est votre avis là-dessus. J'aimerais comprendre quelle était l'importance de conclure un accord avec les terroristes, étant donné que depuis, il n'y a pas réellement eu de perturbation en matière de carburant au Mali, en tout cas selon les informations officielles. Voilà. Voilà, merci. Malien ala ka tien bange neba ala de fou. Wallahi, ine sego tungara den halaladi. O de senjale bulo jele ala ka tien bange. Ne Asimi afa dende ko bon te feka halala ko kuma fo parce que halala te. Ne Asimi Goita na be tien kan be dan odima parce que ni o fodoro o temene ko. Na Asimi be tien kan ala ka Asimi ka kalo mene. Ni mogo mun bora ka kuma fo to kana ya famia. Ambalma muso mun fle ka kuma tan. Abe ka kalange Moscou de abe Rusiladi. Asimi de baba badini akoko me ko Mali sorosu de sara wala sa ka jatika wale mogo tero don kasula ko shu ko ni duguje ko Asimi bise ka taga tero kemeni ko bla chogo jume ko Asimi nunu yere koko crise de carburant te pourquoi aller bet la tonika na flota ko di o ma kele o marfa chila o tiene ke wale mogo ma ka tlatuguni ka war doluma ka tlatuguni koluka mogo mun be kasola ko bla edungo kebe ka sebe asoro uluka ambalama muso mfle ka kumani ne Asimi Goita kanu baga badi ntaka national terror ntaka naka sabe bo jamana mi kade ala ko chena ni ambala muso mfle ni tanto ne Asimi kanu baga badi abe AEC fe akoko no kale jigila tegera non balama muso machi ebe ala ka chien bange halibi ma chien don halibi anya fo wallahi ne be ka do de donde ala ka chien bange naka so Asimi me Mali fere ka be tien ka ala ka barga do Asimi na de mais na Asimi be galonga ala ka libu ala ka benye yele ka tien ye na Asimi be galonga ala ka libu ya rabiyama na be tien ka ala ka sankorota ne bo do dongo do ne
Mama be ka Mali jafala ka beta chien. An balimuso bɔra y'a fɔ dɛ. A ko vraiment k'ale jigila tigɛra. Awa Burkina nin t'a bannen dɛ. Burkina fana ka côté fana ka jugu ni nin bɛɛ ye. An k'o yɔrɔ fana kalan. An ye information dɔ sɔrɔ ko Burkina donso de wulilen bɛ bi. Mois de janvier tɛmɛlen Burkina donso yi fara ja Burkina donso bɛ ka Mali donso dɛmɛ. Parce que Burkina donso ni Burkina service de renseignement ka di. Donc o digelen bɛ Assimi Goïta min bannen bɛ ka Mali donso dɛmɛ. Burkina donso de fana cɛsirilen bɛ bi. An ka jan an k'o yɔrɔ fana lajɛ. A b'a kɛ to. Burkina donso ɲɛmɔgɔbaw fara ɲɔgɔn kan ka Mali donso dɛmɛ. K'u t'u labila dɛ, k'u b'u dɛmɛ an ka namɛ fɔlɔ. Donso an t'a fɔ maliyɛn olu de nana ka frontière don an n'u ni ɲɔgɔn cɛ. An y'an ta daminɛ cogo min na olu ma kasi an ye ale ti faama ko kuma ye nka n bɛ min f'u ɲɛna yan Sikaso Ali Konate bɛ moto 50 di aw ma n'aw donna Loni ni Sikaso moto 50 ne b'a di aw ma dumuni moto 50 n'a d'aw ma donso mɔrɔ ye donso bɛ se ka min ta kɛlɛ in na o don a ye la ka sunɔgɔ n'a ye ko ni aw mago sera Burkina donso ma lɔnlɔn komi an bɛ deli ka kɛ frontière t'an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ deli ka frontière nin tigɛ k'an bolo don kɛlɛ la aw fɛ halisa a bɛɛ lajɛlen mɛ Burkina donso ko ni Mali donso mago bɛ tiɲɛ jamana dɔrɔn k'u ka na bon o fana mankan mun bɛ yen an ka jango fana kalan an ye article dɔ mɛn o kan an ka jango article fana kalan mun de bɛ yen depuis plusieurs mois une tension interne plane entre le Mali et le Burkina Faso. Les autorités maliennes accusent les services de renseignement du Burkina Faso d'avoir manipulé les donsos d'Ana Amasakou contre le gouvernement malien. En effet, Youssouf Toloba, à travers Ali Konaté, a reçu beaucoup d'aide du Burkina Faso. Ce que Assimi Goïta n'arrive pas à digérer. Donc, dans les coulisses, c'est ça. Problème est mouillé. Atina fo Assimi Goïta téléphone ta kanik capitaine ye keleke mo fode. Nebe ninko in kalama mena. Burkina be ka keleke chukuma ni Mali be ka keleke chukumu keleke chuku ti kilinye. Assimi Goïta be ka Mali na fulu ta ka di tero ndema. Burkina be ka tero kele. Assimi be ku deme, Burkina be ku kele. Aya kita la Mali ni Burkina frontière la wakati ndola. Burkina be chama ku dimina. Nous tara tieni ke Burkina nous donna Mali kono. Mali te son ku yoroida. Mali dugu te son ku yoroida. Parce que au dugu la mogo nous be djeni be kangelena. Parce que Assimi Goïta de autorisation di Malien wa. Kou ni jadi sou ka djeka barake nyon fe. Kou ka akoru signé. Do Mali donso de be ka keleke tien kan. Billahi Mali donso de ko koute son. Ko akor ka ke. Sinon Assimi Goïta nous bene no ne. Awa Assimi be ka war duma. Mogo fe minena. Assimi be ka be blabi. Odo ko songo Mamadou Doumbia manga e munu mene ma glaje na ubla kata malla ni korana cha Assimi bubla. Mba fo Burkina ngena na ye tero fe mine. Agarata na ye mogo mene Burkina Faso ko malien de dou ko tero do na ya bla kata malla Assimi ba be libéré na ma libéré ka fuma tunya mogo di. Burkina be do ene wole bi ko chegu tongora ko ala ka tien bangi. Ko tiana ko Assimi be ka négocier ni mogo yi. Ça dit ko indara tien de ka. Ça dit que ni wallahi ni ala na kati ni chie sara ni asudugu akasa bebo na mena dro akasa bebo ainsi va la vie bi be tien yi awani ya Assimi Goïta ni shogali maiga mabe ni ya Assimi Goïta ni yere wolo mabe ani M5 mabe ani machi mabe parce que Assimi ka ni kewali jugu ina to ani aw mabe mais Burkina be kuma aw famia au début Shogel Maïga de la ka kuma ni fo Général Yamoussa même mon fam balma Burkina bo nyana ni ko im damena amena koy Général Yamoussa Kamara na photo fleni na benyabe Général Yamoussa Kamara photo là ni de ko la guerre la violence ne met pas fin à la guerre il faut négocier Général Yamoussa Kamara conseiller spécial du général Assimi Goïta président de la transition aya fo salon Général Yamoussa ko kele ko marfati te kele ban ko fo sikika fo un conseil ne ni fo domina aw chama ko me sinogola ni do mais a tien bangele file docteur Shogel ko kala maiga dimina o ya répond Shogel maiga ko négociation te ke kame marfa de ci kele be Assimi Goïta ni aw ni ñogon ci Assimi kode
k'ale bɛ wari di terroriste ma ko ka sigi ka fɔ kɛ n'olu ye ka politiciens kun bɛ ka mun kɛ dɛ Assimi bɛ ko système kelen de kɛ ani corruption c'est à dire que l'ancien système ko fɛn fɛn kun bɛ ka kɛ nango n ka si man ɲi n'o ye ka taa nafolo an ka Mali nafolo ta ka taa di terror ma n'o ye ka corruption kɛ ka wariw suɲɛ anw y'o kɛlɛ de kɛ anw ni Assimi ma bɛn u ko k'anw ye fasoden juguw de k'anw ye terror de ko faransi de bɛ anw kɔfɛ n ye n kale alikuranɛ la maa ma bɛ ka baara kɛ ni faransi ala ka bɛɛ ta tiɲɛ maa ma bɛ ka baara kɛ ni faransi Mali contre la wallahi ala ka bɛɛ ta tiɲɛ n'a ka sɔrɔ ne b'a la ala ka n ta tiɲɛ ni faransi bɛ ka baara kɛ a ye nkalon nɔrɔ anw na bon ala ye farafin ta tiɲɛ ka halaki dɔwɛrɛ tɛ a b'a hadamaden ɲɔgɔn magakutu gosi ka nkalon nɔrɔ a la a ye kuma sugu bɛɛ fɔ anw ma mais don min na Assimi ko ta ka Yamusa Kamara bɔra k'a fɔ ko k'a ni terror ka négocier a don Choguel Maïga y'a jaabi o don Malien halalaw y'a faamuya mun bɛ sen na o don a ye Choguel Maïga docteur Choguel Maïga a y'a fɔ ko an kana négocier dɛ ko sinon ko kɛlɛ tɛ ban an ka namɛ fɔlɔ. Découvert qui pense que nous on les connaît pas, nous on connaît tout le monde. Moi j'ai entendu des gens dans les micros ici, ah vraiment le gouvernement est trop belliqueux, il faut négocier et puis la guerre seulement ne résout pas les problèmes. Mais on n'a jamais dit ça. Mais personne ne va nous inoculer le virus du défaitisme. Quand on est en guerre, on se bat. Les militaires se battent, les diplomates négocient, les opérateurs économiques font leur travail. Mais si un militaire se met à faire la diplomatie pour venir dire aux gens de ne pas se battre, ah, la guerre seulement ne résout pas les problèmes. Mais ça, c'est quoi ça? Dans chaque pays, chacun fait son travail. Les enseignants enseignent, les médecins soignent, les diplomates négocient, les militaires cognent les adversaires. Donc on arrête avec cette histoire de négocier avec les terroristes. Personne n'acceptera. En tout cas, les populations du Mali n'accepteront pas. Moi, je connais l'état d'esprit des populations de Gao, Tombouctou et Kida. Personne n'acceptera plus des négociations bidons dont l'objectif c'est de sanctuariser le terrorisme. Gao, Tombouctou, toutes les populations réelles, on les a renvoyées. On est à la tchaï, Choguel Maïga Kumakan. Aïe, il faut dominer. Confiner dans ma famille. Abe Assimi de uteka ye a nyebe woro mina kwa ba tien de bangale flen. On y Assimi abe fait ka guerre terror là parce que ale be fait ka fanga ke noir là quoi. Ale te fait ka segen. E iranya mogo te ka faga biya. Ara ma de nyamogo ba ire sacrifier di. Iranya mogo joli fagara bi jamana joli te parce que jamana glulun te nyamogo la. Bon aye Assimi ke ala di. Bon Assimi binatro we fanga be di bini. Jamana manga ke te jamana kanga c'est-à-dire jamana kanga sigi de présent ngani B mais présent B le pays avance le régime avance ba aflene Choguel Maïga fo domina kanga na négocier do mo ko chama ni yoroni bo di be ka kebi o de be ka na sigi ko febi o le kanga recrutement ke ali ben le cerveau bora ka proposition ke ko Burkina be ka VDP ou recruter kanga je ko ka VDP ou ke wallahi ben le cerveau afa o fana video flambo fana video kalanga je ko video da ben le cerveau ko nama ke ko wallahi ko jamana be sigi ko fe ben ya fo akumana na datingini ka fara cheni kumana ka kuma wala cheni kumana ka kuma ka jien kuma be fo ou malame parce que o ka soro Fiebe mogo nuna ah keto mba roni je pense que je dois avoir la vidéo là dans quelque part moi vidéo on y a gardé quoi ntaro na bembulo vidéo interne quoi terme ya terme si on a comme bembulo quoi on va faire la vidéo il y a des gestes non mais malheureusement il y a talent qu'elle fait donc et ben le cerveau ya roni fo bon moi ka négocier ni terreau yi capitaine Ibe de la ka kumani fo ko ni négocier nous dro ka te problème ban ka be problème déplacé di capitaine Orom fo anga jango oro fana je pense que je dois avoir cette vidéo là ici donc ambe jambe capitaine ga au vidéo oro la je au nanga capitaine na question de négocier avec les terroristes non on ne négocie pas il n'y a pas 1 centimètre de ce territoire là qu'on va négocier on ne donnera rien pas 1 franc du contribuable si le contribuable nous donne 1 franc on préfère payer des armes que de négocier. Je pense qu'on a mis ça dans la tête des gens pour nous garder longtemps dans la guerre. Non. Et ça me permet de rebondir à quelque chose qu'on est obligé de dire, qu'on n'a pas peut-être l'intention. Je pense qu'en 2020, il y a eu des négociations pour tenir les élections. Alors, vous les journalistes, je suppose que vous avez suivi et vous savez ce que ça fait. Peut-être qu'il y a certaines choses que vous ne savez pas.
Mais nous, en tant que combattants, qui nous fait très mal, on était en détachement en 2020, on a reçu les instructions d'arrêter tout ce qui est opération cinétique. Ça veut dire on ne sort plus de nos bases, on reste statique. Voilà. Déjà, c'est un mal. Ça fait très mal aux combattants, aux soldats de voir ça. Voilà. Pire, on a été nargués. Les terroristes nous ont nargués. Demandez à ceux qui étaient à Kelbo en son temps. Ils ont appelé des villageois à les montrer l'argent dans des valises, de venir dire aux militaires que voilà, le gouvernement ne peut pas les combattre. Ils négocient avec eux, ils ont même donné l'argent. Voilà ça. Ils ont venus nous dire. Donc de venir dire aux militaires et aux VDP de déposer les armes. Les gens sont vivants, vous pouvez vous renseigner. Et ceux qui forçaient sortir en son temps, il y a des militaires qui ont été punis. Ceux qui étaient à Bourzanga, ils sont témoins. Les VDP ont été attaqués, ils ont eu 3 tombés. Le détachement est sorti pour aller les aider à ramener. Ils ont aussi été attaqués. Ils n'ont pas été appuyés. Et pire, on a dit qui les a dit de sortir. Plusieurs personnes ont connu cette situation. Ça a fait tomber la combativité. Donc les militaires étaient découragés. Ils ne savaient plus c'est quoi ce problème. Et ça persistait tellement que les gens partent en détachement pour juste s'asseoir. Voilà le premier problème que ça a amené. Deuxièmement, l'argent qui a été donné aux terroristes, parce que ça, les gens ont vu. Voilà, même ceux qui sont à Djibo aussi peuvent témoigner. Les véhicules qui venaient de Nitouama puis continuaient vers Nassombo avec des valises. Voilà, peut-être à l'armée de l'air, vous aurez des preuves. L'argent est sorti. Ils ont pris cet argent, ils se sont équipés. Ils se sont bien installés. Et c'est à partir de ce moment que nous avons commencé à entendre des voix d'enfants au poste. Parce qu'ils ont payé beaucoup de transmissions, ils ont créé un réseau. Et une fois que le réseau a été bien créé, bien stabilisé, ils ont commencé à détruire tous les pylônes. Nous, nos populations ne peuvent plus nous alerter. Et eux, puisqu'ils ont un autre système de communication, et ils ont commencé à détruire tout le système de communication qui existait. Troisième chose négative, ça a coupé le lien entre nous et les populations. Vous imaginez, on vous dit, c'est interdit de sortir. Vous êtes assis. Les populations vous appellent. Et Naba, ils sont ici, ils sont ici, ils sont ici. Vous avez interdiction de sortir. Vous êtes obligé de faire semblant de tourner. Le lendemain encore, ils vont dire, 3 jours, 4 jours. Qu'est-ce qu'ils commencent à nous dire? Que quoi? Sirkabe Zabrapoin. C'est la phrase. Qu'il n'y a pas de vérité dans notre combat. Et ils voient les gars, ils nous appellent, on ne vient jamais. On ne peut pas dire à ces populations-là qu'on a interdiction de sortir. Mais on est là, chacun est là dans son détachement. Et finalement, les gens voyaient, ils ne nous disent plus. Parce qu'ils se disent qu'on les dit, ils ne viennent pas. Pourquoi ils vont nous dire? Il y a eu beaucoup d'effets. Voilà ce que négocier donne. C'est juste déplacer le problème. Il n'est pas question de négocier. On va combattre. Voilà. Capitaine y'a bien fait bon. Et bien, warmin dit, jatika wale mouama bou renforcer à te fouille bon problème là. Pour que l'on bega mali wonovi. On est là na krache. Ah, on shogal maïga ni kela deke. A do mo chama ma famia. Farafin be wuli shinola. Farafin an yoro farafin be shinogo ko jugu ne ko ambe shinogo de ko jugu. Chama be shinogo la mais ni chama wula shinogo lo ba an soro nya fe quoi. Ala ka tien bangi yo de fa toujours. Ala ka tien bangi. Donc ambe vidéo bla la malien fait bébé français Italie Espagne Angleterre Amérique Canada wari chino wala be Senweb application télécharger a photo flena Senweb application télécharger a bene ka corpo modo urgent di rebeno ya retay o ko fa baga banque information be do somo be malla Sénégal Côte Cameroun abulu ga orange numéro tanu to kombe 40 ga na waru chuma ba so orange mona sur place wato jabo war ci dorome klata sa de kunda ka be ciao.